Foli tanni ani waleɲuman dɔn ko lase Bamako News TV filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔkan ka kɛ ni aw ka wagati cogoyaw ye k'a fɔ ye ka aw bisimila an ka kunnafoni sintelimɔw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunungo jumadon Octobre kalo tile 3 san 2025 a yirala k'a fɔ ko sobin dɔ kɛra Buguni mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugu la u ko min ma kalanna nɛgɛ kanɲɛ 5 waatiw la ni o ye 5 heures du matin ye. Jaabi kunfɔlɔ y'a yira k'a fɔ ko sobin kɛra sababu ye ka maa 5 bɔnɛ a nin na ani a yira k'a fɔ fana ko maaba caman de joginna. An bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin maa bɔnɛnenw ma Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔw sumaya ani ka nɔgɔya dama kɛ ka ɲɛsin maa jugulenw ma. An bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye ka kɛɲɛ ni kunnafoni dɔw sɔrɔli ye a yirala k'a fɔ min ye taji mɔbili caman ye n'o ye citernenw ye olu kɔni sera Bamakɔ n'o ye Mali faaba ye. A bɛ ye k'a fɔ min ye an ka lakanabaa jɛkulu caman ayiwa olu tun tugulen bɛ u kɔ yaasa min ye citerne ninnu ye u ka se ka don Bamakɔ ka sɔrɔ min ye kɔlɔlɔ ma bɔ a la. Nin ko ni wulikajɔ ninnu na kɛ sababu ye ka se ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka se ka waatini latɛmɛ. Jɛkulu min sigilen don kasara kow ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ ni o ye comité interministériel de gestion des crises et catastrophes ye olu ye dalajɛ dɔ kɛ kunungo jumadon Octobre kalo tile 3 san 2025 min ɲɛmaya tun bɛ an ka minisiri ɲɛmaa bolo général de division Abdoulaye Mayiga ko ni ɲɔgɔn ye kun tun ye ka se ka tajiw donni ko nɔgɔyali sabati an ka jamana kɔnɔ. An ka minisiri ɲɛmaa ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale ye AES tɔn jɛkulu dɔw bisimila ye kunungo juma Octobre kalo tile 3 san 2025 n'o de bɛ tali kɛ a douane ɲɛmaabaw la Mali ta Burkina ta ani Niger ka fara Togo jamana ka commissaire général de l'office kan. Ko ni lajɛ in kun bɛ tali kɛ min kan o de ye mansimafɛnw labaracogo douane maaw ka cakɛdaw la ani ka se ka ale labaracogo ɲumanw sinsin togoya min na. Ko ni jɛkulu in tun nana ɲɛfɔli kɛ minisiri ɲɛmaa ye u ka dalajɛ tako 4nan kuncɛliw de kan. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Burkina Faso jamana marabaaw y'a yira k'a fɔ k'u ye dansigili kɛ tubabu sɛw donni na ka bɔ jamana wɛrɛw la ka taa u ka jamanaw kɔnɔ k'a sababuya kɛ o sɛdennin minnu bɛ don fura dɔw de bɛ kɛ olu la minnu bɛ olu kɔrɔbaya ja ni o sogow de bɛ se ka dankari kɛ buna adamadenw ka kɛnɛya la ka da jamana taw ma. Burkina jamana bɛ se k'i janto a ka sɛ marataw la ani fura min bɛ kɛ u la o min tɛna kɛ kɔlɔlɔ ye a ka jamana kɔnɔdenw ma. Ko ni fɛɛrɛ ninnu taara ni jamana ka danaya ye ka da jamana sɛfeerelaw kan ni olu y'u jɔyɔrɔw fa kosɛbɛ u ka baaraw la ka ɲɛsin jamana ka laɲiniw ma. Si jamana ka finitigilaka jɛkulu dɔw kɔni sera Moscou ni o ye Rusi faaba ye ni olu yɛrɛ ka taama ɲɛbereni tun bɛ u ka kɛlɛbolotigi ɲɛmaa bolo ni o ye u ka chef d'état-major général ye général Ali Nurden Hassan. A yirala k'a fɔ kumana min na sa Siri finitigilakaw selen kɔ Rusi pankurun jigi kɛnɛ kan u kunbɛnna Rusi jamana ministre de la défense ka dankan fɛ ni o ye Yunus Bekirov ye. A ye bɛ k'a fɔ ko finitigilaka ninnu ka taama in bɛ don kadara min kɔnɔna na o de ye ka se ka jɛɲɔgɔnya baaraw sinsin lakana siraw fɛ minisiriso fila in ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Rusi ani Siri jamana ye. Ko ni kunnafoni ninnu lasera Siri jamana ka kunnafonidilaw de fɛ. Ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.